o do minna dole ke bawo ya hakli jigi do ke munum be internetu kono ko ciden ka finu de ninye ciden ka minan kuro do ninye ciden ka kunsi do ninye ciden ka bamuru do ninye kuba fengo fenye jina kono internetu no fenna bengalo sanadu ni dalila tasila ciden ka funte akan minan shite ko o done de jina kono sisa ko ninye ciden ka minan kuro lendo yo ko te o sanadu tigara o dila o tigara o tayroshi shine no do internetu kono be finu do go ciden ka finu kuro ko ciden ka finu o be minan do go ka bamuru do abengalo sanadu shite della shite mo bolo konni fen masina fule ko ciden de tado ka kor ciden ka korle do de rote mo ko fa do bora la yemi kalimin ke ko do ko ni mo mi sitra yirela ko dabali mina ko kan ka boni sura minye sura jumaye do folo ni hada made wakati be nin dabali ko ka ke ka hakili kono ni shikaw ka kan hakili kono dabali la de mu'mini nyuma kire ko sama suna be ika aqida aba na shi bolo de abi defo de ka aqida la ke aqida na shi bolo wa hada madin kilen mu'mini ka ko beta ala de ka dan kan ya ti bolo fumo fenna kana shika dabali la de kana shika basur karsa de ninke mu'mini nyuma silama nyuma i hakali bonni be kay ki ka koda alaka innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun ala ko shirati shaytani bolo kata mugoma mu'minu de nuhu ka ko bedda alaka shirati shaytani bolo kata wulutigima inna masultanu ala alladhina يتولونه والذين هم به مشركون ciden wa shaytani kasira be kata mugo de ma mugo munun be shaytani bishi mugonya mu be shaytani kola annu ni shaytani fara alaka shaytani ka dugo ni shaytani mugo yere de min nya fara alaka de min dalin bala de min be nya ka ko bisara shaytani ka dugo wulu yere de ma ka teme beka ni mu'minu numa ika ko dalin be alaka siratu shaytani bolo kata ema وما هو بضارين به من أحد إلا بإذن الله تمام لا يريد دبل كراو في سورة البقرة كنو أقول تسكا مغشي تورو نيني على دما جناي نيني على دما الله تيغو تسكا مغشي تورو دونك مؤمن توحيد تيغي يحكي بغو أكوشوكا نيكوني ني امنا درو على أدعوا أجاتي من درو على كلا تيغي درو على كلا جرابي درو على كبنا درو ibi yere furakani ni furat daga le yochego mi iko ke me wakati be dabali ko wakati be shika yere la wakati be shika ni dabali la tawhidin na gasilen de go la se mo min ka tawhidin na gasilen de o de be wala se o mo suguma I hakili bo ko suguka o ni dankan ya soro ko min na ko ni fulo ni nyen dabalira dabali benna donc ibi yere salo no qur'an aya minun nana ibi yere salo no ye ka qur'ana yiri salo ni qur'ana yo be ka qur'ana yo kala jika kami ube chide ni hadisa sahalle munun nati kiki yiri salo nuye ube ko kala jela ti yiri furake nuye ibi yiri furake nuye ube ye be tawhidi tibi mindo ni abisira alanye tawhidi tibi do ibe tafe abisaka qur'ana kala min kika ube abisaka chiden ka do munun kika ki salo nae ube abisaka kala min ki jila ka dima ibi yiri furake nuye me ate daga musura kata dabali be yere la ni dabali wore o ye haramu de parce que do fule ni sikara ko dabali du soro ube ta burusu de la sisa soman doman mori ganan kata dabali kala do fe ko aka dabali boyla ci de nyinin karanni na ko min amali shaytan ako shaytane barade ate daga hari ni dabali do yimina kata anyona dabali kala fe ko aka dabali boyla waye haramu ye shaytan baro to daga ye ibi yire furakani alaka qur'ana ayude ani ciden ka dawu sahalew
o be bo ko ube nyomi ndila kake doloye minnu bɛ ɲɔ in dila k'a kɛ dolo ye n'u y'u ka dolo dila ka bɔ a la ɲɔ in fana ɲaga min bɛ to sagatigiw fana ani saga maralaw bɛ girin o nɔfɛ ka t'o ta bon n'a y'a sɔrɔ u bɛ taa sa u bolo de n'u bɛ ɲɔ in ɲaga n'u b'a fɛɛrɛ de sagatigiw bɛ taa sa u bolo a tɛ bɛn a ka sa u bolo parce que a fɔlen k'u dɛmɛ ewa baara jugu de la a b'a ka wari min d'u ma n'a kɛra ɲɔ ewa ɲaga sa u bolo u bɛ o wari de kɛ ka ɲɔ wɛrɛ sa ka dolo dilan n'a ye aw bɛ don aya kɔnɔ wala ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la n'u b'a fɛɛrɛ de a kana taa sa u bolo a kana taa sa u bolo a bɛ k'u dɛmɛbaga ye mais n'a y'a sɔrɔ n'u bɛ taa ɲaga in fili de e bɛ ɲaga in ta a fili to olu y'a fili de u ma ko t'a la u taara fili e k'o ta k'o di ka saga ma baasi tɛ k'aw la n'olu bɛ taa fili de saga dumuni dɔn e k'a ta k'a di ka saga ma baasi t'o la mais ni a bɛ fɛɛrɛ de ka taa fɛɛrɛ bolo ka taa sa u bolo o tɛ bɛn i ye i y'u dɛmɛ baara jugu la o la bon ko balima dɔ ɲininkali kɛ ka bɔ Senegali ko a ko dɔ de don kalanden dɔ de la ko ale ka hakili a ka gɛlɛn bon ko dɔ y'a fɔ a ye ko ale ka fatiha sɛbɛn siɲɛ 7 k'a kɛ cogo di bon ko a bɛ kurana suratul fatiha sɛbɛn siɲɛ 7 k'a min ma dɔgɔkun kɔnɔ dɔrɔn a k'a sɛbɛn k'a min siɲɛ 41 a bɛ komi ni ɲininkara Dawudabu i b'a sɔrɔ ɲininkali a b'u lamɛn cogo min bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ u bolo sinon min ɲininkara Dawudabu donc min ye nin ye lesiri tɛ nin na diinɛ la lesiri tɛ nin na diinɛ la suratul fatiha nana de a ka kalan sali de kɔnɔ ou bien k'a kalan i yɛrɛ ka a k'i dusukun a kalan bɛ kɛ sababu ka dusukun furakɛ ou bien farikɔrɔbanaw kuranna fura min nana wa shifa'u lima fi suduri kuranna yurufuru min ni kuranna nana ka furakɛ o ye ka dusukun de furakɛ ka fulankafoya in bɔ a la ka munafiqiyaw bɔ a la ka hasidaw bɔ a la ka besenkɔrɔyaw bɔ a la kuranna fura yɛrɛ hakika ye nin de mais dɔnkɛlaw ko a tɛ bali kuranna bɛ se ka farikɔrɔ fara kɛnɛmana furakɛ komi ciden ka sɛbɛnw Abasidu Kuduri delila ka don saloni suratul fatiha ni kifin dɔ y'a ki baga in y'a bila mais kuranna a ma sabati ko a bɛ hakili diya ka sababu k'a mi ko bɛ hakili diya ayi a nana de ka dusukun de furakɛ ou bien farikɔrɔbana a b'o furakɛ mais k'a kɛ hakili diya nasi ye ka hakili diya fɛn ye dalila ma sabati o la a sɛbɛn cogo min filɛ nin ye bidiya dɔ lesiri t'a la diinɛ la ka hakɛ dɔ sigi e yɛrɛ ye ko siɲɛ 7 ka sɛbɛn siɲɛ 7 ani ka hakɛ dɔ sigi yɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔ a ka min siɲɛ 40 ni kɛlɛ nin ye bidiya ye ninnu minnu filɛ nin ye ninnu ye bidiya lesiri tɛ ninnu diinɛ kɔnɔ ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa lahu fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ ma fɛn kura ninnu nin diinɛ kɔnɔ ale min ɲamira la i ka baara bɛ sagi ma wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mɔgɔ ye baara kɛ ale ka ɲamira tɛ baara min kan i ka baara bɛ sagi ma dɛ ciden ka ɲamariya ka kanta ka ko fatiha ka sɛbɛn siɲɛ 7 i ka min a ɲamari kanto ka ciden ka ɲamari kanta ka fana ko dɔgɔkun kɔnɔ i ka fatiha i ka a min siɲɛ 40 ni kɛlɛ ko a bɛ hakili diya ciden ka ɲamari kanta kan donc nin ye bidiya ye a tigi kana kɛ
qul ya rabbi jidni lima ibe du'a de ke mo be be du'a de ke nyo ko mi ni ay nya surnya ni ninja bi dawra bu ka koro ni kali kele inde do ko ko muso do de akale a ceye ko alete den wore soro a ceye ko den saba de bu bolo ko o ko fi mana be ko mi nimisarala u ba ke cogo mi abe kalili kafara de bo aka kalili kafara bo aka den soro a ceye furu kunyere den soro de ciden ko tazawwadu alwaludu inni mukasir bikum al-anbiya akunna bi furu muso munun kadawiye aye wulu de furu ani muso munun be den caman wolo aye wulu de furu tuyama do ne be caya nyini awuye nabi nyuma toka irwaye do rammanton toka donc furu kunye den soro de ciden ka manton ka caya oye manton mabonya ni kortade manton ka caya oye manton mabonya ni kortade donc an ka caya de ayo no kalili min ke ko alete den wore soro aka kalili kafara bo aka den wore soro wa alaykum salam bo ko ala ko ayuba kan na ki ko nasi tagalendo ayuba man nasi sabe akwa aka dugukolo tani asende ka dugukolo tani sey ji ka boke parce que beta dilo subhanallah musul ankabut abe ko me dale danaka dale ayuba inna bi nyuma de ala ko aka sey ka dugukolo ta ji sumale be bo aka domi aka kontola ama fo tawrewa jabura ni yoro sabe ayuba kitabu mun jiginaka ama fo aka kitabu yoro do sabe ka ken nasija ka miyo akwa aka dugukolo de tajibe bo haga mughtasal baridun wa sharab jibe bo jime sumanendo ube ko ala iba mi ne e fana kai hijo ka dugukolo take ni jibora ika mi ala ika ko ala iba fo ayuba ya no nake mi ayuba man nasi sabe bo ko muso do ka nyinin kali ando bilasirali juman ke cewuye munun be safo salli ya haruya utena salli jamala ko safo sallu ya haruya libe kanyi atigi ye cide ka hadisa faamu katauka ciden ko safo ka ya haruya kado sufirala kanyi ni misiri jamade pennala ka wakati ya haruya la nyini bode ka ni misiri de ka ere black akado su kononala ka wakati ya haruya jama ka salli wakati ya haruya inna uka wakati kado su kononala misiri jama de ka salli nyogon fe ciden kambo odema ne dole kene ko ni mugo kelende be ka sokono ni misiri jama be salli wakati me tanka be safo wakati kononala ja kwa ta salli misiri de la ni kelen sallira ni wakati ya haruya pour ekelen ka salli wakati ya garolina yi jama salli to junubu be sabiye la nyini be misiri jama de ma ni misiri jama de yo misiri de sallu ya garuya misiru de salli ya garuya ka safu sallu ya garuya ka do su kononana la nyini bo ode ka hadisan fasamanta bo ode ka me ni ekelen mi so kono de ate daga ika jama salli bila ko be ya wakati ya garuya ko be salli ka so kono ni yo ke jama salli wajibi yo to junubu be sabiye woto beye na salli misiro ya tanko do salli safo wakati kono ni muso min kono ye muso de jama salli ma wajibi aleka ni ale ko aba ka wakati bila ka wakati ya garuya wa su kono na na beta aka salli basita aleka parce que jama salli ma wajibi e kam me eche wajibi do e ka kana salli misiri de la jama no fe mo tese ka nete o hakketo don koni ka hakke be amasan ka masa ka hakke be denka kombe e wa bange bagan hakke juman ba denka
denka hakke jolibe bange baga hakke jolibe denka hakke jolibe bange baga ka awon ne pese ko jate do ka fo parce que min bange baga pato ala ko bil walideni ihsana ma jate fo azkaru munun be ke farra salli ko fe ni salamu bila kinye silen to kuroma ni jukru nunu munun be fo ni ulu fo awani almami do yele mana kinye si jama ma munun be fo ulu fo ibe subhana la bi subhani saban nunu be ke fo ni ulu ke wakati mi ni la ilaha ni fajiri la ilaha illa wahdahu la sharika lahu al-mulku lahu al-hamdu wa la kulli shay'in qadir ibe fo sinyata ni fajiri de do ni futuro do fana iba fo sinyata o kofe ibina ayatul kursi kala o kofe ibe kulu saba nunun kala ni futuro de do ubu kulu nunun kala sinya saba saba ni fajiri de ibe kulu nunun kala sinya saba saba ubeta ni togo de la anyo de fo anko ka ewa qur'ana kala jila kami bashi tola ni kono dini bila ni e fatiha kala jila kami bashi tola atigi amadoni ka kuma ure famu ko dode ko nu ko mu anko muso balila kanata kabari jiara ko munna ni muso tara madina ku beta cilen ka kaburi jaro beta bagia u beta uhudi an faransi muso beta kanna geleya de ka u beta fendon baliya de ka anu ka jahila nu ka kanna geleya doni ka banyuma ye hiju kitabu dila ciden ka hiju jiara yoro abdul musina bari ta laje unu sugunu nunu u be ya fo akono muso ciden na ka sheba fulaka kaburu jiara muso kana ke ate muso ka bagiya jiara ate muso ka uhudi jiara ate muso ka muso te kaburu jiara be ninde fo ewa hiju wakati fana ni tala ni be arabu kamni isigira u ka doni ke bawo koro parce que saudi ka doni ke bawo fule ni hiju wakati nana alimura wakati nana bu ka derisu be yele mat tauhidi de tauhidi foli ani sunna foli ani bidiya ka lagosi ani alimura cogo ani hiju cogo uka ulama ubafu ka fatawa ubafu ka trisula ka fu minni kaburu saba nye kaburu yoro saba musamman kata kaburu jarada uno samunu nyiren kara liqa babul muftu muso kata ciren ka kaburu jara ako dole ka doko muso kata kaburu jara ubeta ciren na ka sheba fulaka kaburu jara mu yafo kada munka ko paske mu be to yoroni ko to ciren ka kaburu koy ma se ciden ka kaburu na koy be misiri da kono ko to se ciden na ka sheba fulaka kaburu be yoromi ko saba de korilembo la folo o be yoromi ani wo fule yoromi ni aw be joye ka salamu bulu kadde nyogonya ko saba de korilemba laye an bay so to ka e wa bu fana ko faralembo ka kana misiri la wiye ko munjo kana fu misiri la ka woto minna ko france ja ko o debe ani ciden ka seba fulaka kabru nyogonche ko o de bani uche ko ni jora o yoro la ima jo ciden ka kabru kuna ko o lai kana tajia ko har ni tara jo yoro la ko jiara ko pasite muso ka kata yoro la ko pasike ciden ka kabru te ani ciden na ka seba ka kabru kaja e pi ko do de bo ani ache donc ko ete kabru la yoro la har mun yan daga ko ya fon ya bilan nin kande ka ni bulu suminu ko na tabe muso ka yoro imbile kana sheyere ako na tabe ako min kani min yenyi mai min ka kene muso kana sheyere de ko beta kaburu jara en kama ko hari ni te kaburu yoro la ako no be e konontara kaburu be jara wore ti bolowa ako kana sheyere de wore kuma sale muso kana ta cide na ka shego kaburu jara muso kana ta bagiya muso kana ta uhudi
ninde be doni ke baw ka kitabu kono ninde bu ka fatawa kono an muso munun beta famu baliya de bu lata parce que be do kono ne kata maka ne kata madina ne maso cire ka kabuna na munna ko wala ne na munna bo de fo ka soro madina to hiju programme yere la madina to hiju para yere la po mo be se ka tay ka hiju to maka kana foi to ka hiju la saharari ni mase madina madina tali kunye munye cire ka hadisa tele na ko ni sallira alikaba kono abe komi farda ba keme misiru tola ni salla farda tele ni ya salla alika misiri kono abe komi farda ba kele misiru tola donc ibeta ni fasamantere kama madina ta be beta ciren kan misiri de fasamantiya kama imam na malik rahimahullah ako ale ba ko adusukun kono mugo ka fo konne beta madina beta ciren ka kabri jiyara ko ale bo ko fo dala yere ki kan madina ta kunke kun beta ciren ka kabri be jiyara imam na malik ko abu ale bo foto ko itita kabru munun kama de madina ta nimbe ka beke ciren ka misiri de kama araka ewa farda kele abe komi ba kele misiru tola mo beta ni fasamanta de kama me kaburu tede donc kuma sahale ate daga madina muso tara hidu la ni ba fika hidu ni mansur hajjul mabrur kana se cire na ka se ba fulaka kaburu ma kana to se bariya makubita jara kana ta uhudi se rusulu no kuibetu jara do ku yu kan nola ala ba la suma bo min yin misiri ko da yabo misiri minna ya la juma kan ka sallah ube fardaw de salli nunun be sagi kata ube jamana min na silama munun be u ka silama nyema munun be nunun de be nin ko sugu nyana bo wa alaikum salam bo ko salafu tilela sego tilela ni mogo ciden nana de salli be jobe mum be ke mo munu sigilen be ni aw sigilen be misiri de kono naw sigilen be misiri kono ciden ko la taqumu hatta tarawuni naw sigilen de ko salli ma kurata folo de ciden ko kana wuli ka jo safala fo akinyete woni almami bora de anana donc abe se ka wuli ka jo mais aw yere bado almami be mais almami mana mogo ka wuli ka jo ka almami makono fo akana salli ka korota aw jolendo almami battume ka wula salli wote sunnay ni almami kono be ni almami ma wuli ube ni almami ka yoro ni misiri kasuru abebe sigilende beto ni almami wuli dare ube ni almami nana abe wuli ka jo safala tidin ko la taqumu hatta tarawuni ni imamu na maliki kuma na minka kubi kaswala wayede misali la almami sigilembe salli korta bagaye salli korta damina ube almami yere nana aw sigilendo salli korta bagaye salli korta damina yana ni salli korta damina na de doro akawuli wa ube na kera asira qad qamatu salati qad qamat sata kawuli maliki konni yoro de la kwa baswala ko parce que mogo te kelenye wuli tokola doka gire katame doka wuli kan no do ma katame doka woyede almami be misiri kono salli kortara yana ni salli korta damina ne de tando wuli ube na sira qad qamatu sala ako ibi shwala ni yoro de la donc nunu be bonni on ko ni togo de la mais na ya sura almami kono te misiri kono benade ube asigilendo la ta fatidon ko la taqumu hatta tarawuni ni almami mana da ya wuli ka jo ni almami mana asigilen ka to bon ni min nyinen ka
وبافو ما جلسة الاستراحة قال يا مي علي يا مالك بن هويرس كحديث الله كوني تيدم بسالي أكسالي وترو أركان فلو قوات ولي كتا سانفي بسيكي دوني أركان لبين فنا na be wuli dire ta be sigi doni o ba fo ninde ma ajali satu al-istirahatu nin jeli sa min fulen ni nye doni ke ba ka kuma sababala do ko ni sigili min fulen ni nye ko ate salli kono mutlaqa ko parce que hadisa chama min nana ka ciden ka salli chogo fo ko amayo kono ni hadisa munun nana ka fo ununi hadisa sahalin bora nyogon koro uba fu masaju ko bara tekenu ye ko ite sigi chogosi ko jela se sirahu te salli la chogosi mutlaqa ninte kuma fulo tigu yewa kuma fulo na tigu ulu ko jeli satu istirahu ko abede me haju devi bilala ni aka haju sherima ibake na aka haju masima ibake ninte kuma fulo na kuma sobana tigu ulu fana ko jeli satu istirahu ibe sigili min kara kan fulo sani kawuli anara kallaba sani kawuli ko sunna do chogo bela haju ko ni haju ko balti sunna de do chogo bela kuma ma ke sabaya sawa khairul umuri wa khairul umur awsatuha ko ni maye munye jamanceta don ko kuma sahale ni minye malik ibn huwayri shibina wakati mi adonna silamela libina ciden ma wakati mi aya soro ciden farikulo giriyara adonna koroyala o wakati ni ciden salira arakan fulo na ko aka trabasu ka wula tun ka gelama akoroyara farikulo giriyara donc ciden be sigi abe sigi kan lafiya doni o ko fa be wuli bon arakan labayin fana ka wuli kata drote sanfe aka gelama donc abe sigi doni na lafira abe wuli kata koy ma yo ciden ka salli kun fulo ka wakati kun fulo hadisalla kaliba yo ciden ka salli chogo fo ku ma jel satu israhi fo ku na fo akono hadisan munun nana ka kuma ka ulu pora ciden ka si labande donc konni ka haju sherama ka taybul khaymun nunu ka ibn shami rahimahullah kana shaykh islam bin taymiya nunu ulu min giriya jel satu israhi sunna dole na haju nana mugomima ni mugomin korola ubi afarkuru ka giri ubi barura bala arakan kan fura to suka wuli kata direta bese ka sigi arakan laba na to suka wuli kata direta bese ka sigi ko me aka haju te mugomin na ko sunnate shan sura bin tamiya yin da giriya ani awa shan muhammad ibn salim sami rahimahullah ani shego ma awa ibn qayyim nunu yin da giriya ko sunnate mutlaqa ni sunnadu na haju sherima ibake na hadu masima ikatoy bon ambe hakli jigido be parce que mo do ciden ka kuma hadisa famu ha katauka do be har na be munun bolo mo ko sunnado mutlaqa ubbe nembaka ko ni be almami de nofe har no abe almami ko fe mo bolo ko jel sa israhi yo sunna de chogo bela ne tanto be almami ko fe atake ikanate ube benno be oka e kanate parce que ni biya ke drone almami be nyugo fonko nyonya ci don fana ko inna ma jula liman tamma bi fala taqtalifu alayhi akoli mami kera kan no minade akana almami fonko nyonya almami be wuli e be shiki ci don ko kano ke fala taqtalifu alayhi wa bada fi amali zahira bayra bangalin mun ni almami bu kan nyogo be kana almami fonko nyonya wala kata shawul sira bun temiya nunu kana mamur bin salim sabiri nunu hari munu yere ko sunna do mutlaqa do yen mi yuruni yira ni ebe almami ko fede almami min take ya almami ko fe mo kanake ni yo ke yo cide ka hadisa wure soso ni e ko do jil sa fisra ka cide ka sunna do de labato e yo cide ka hadisa do fana soso inna ma bila liman yutimma bi fala taqtalifu alayhi almami be wuli ebe shigi ya soso be ma soso et puis munun be sigi alimami kofe ulu ba ke kasigili pitini minke jel satu sira toye ci sigi ka ke komi i sigira fe kalamande ka katrabasu
jalsatul istiraha to afora mamunna ko jalsatul istiraha ibe sigi kan lafiya de ibe sigi de kan ne kan lafiya de ko fe be wuli istiraha fora la wadila ne e ka sigi te duro katra basu o to jalsatul istiraha yo bon ne tiden ka hadisau famu baliya de be mo bila nimbela anin mu masrufu ka kuma ko fara ɲɔgɔn ka ko faamu i kana silamɛya sariya dɛnɛla ka lajɛni ɲɛ kelen ye silamɛ ka dɛnɛla ni b'u ta ka baara kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ dɔnnikabaw ye min fɔ hadisaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min i bɛ baara kɛ o cogo de la bon dɔnnikabaw ko sisan alimami kɔfɛmɔgɔw fana bolo jalsa istiraha tɛ sunna ye mais i sallira alimami kɔfɛ o bolo jalsa istiraha sunna de n'a sigira siga nɔfɛ hari ni ate bolo ko sunna do tanto almami sigira e ka siga no fe hadisa ko so inna ma jula li wani tamma bi ngo ewa ni ewa salli ka wajibi do abe bi mo ka ni almami tu nyole masala tayya folo to wajibi ewa mais ni almami wulila ka jo almami ko fe mo sigilembe to wa almami ko ni na ka wuli ni almami ko fe mo ma nyinaw mais doni ke mo be bola wajibi le do ka wuli almami no fe sigili wajibi binna ka boye kalmami tu ɲɔgɔnya kɔsɔ donc jalsatul istiraha fana ye o de o ye sunna yɛrɛ de o tɛ wajibi yɛrɛ donc nin ka faamu mɔgɔw bolo minnu a b'o u kɔnɔ a ka d'u ye sunna ka d'u ye sunna tɛ tuguni ka d'u ye mais u kana sunna lajɛ ni fan kelen u ka hadisaw lajɛ de u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ani dɔnnikabaw ye min fɔ u la de donc nin ka faamu hali n'a bɛ bolo ko sunna de don i bɛ alimami kɔfɛ a tɛ jalsatul istiraha kɛ i kana kɛ wuli alimami nɔfɛ alimami tuguɲɔgɔnya b'i kan ni a bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ bolo fana jalsatul istiraha tɛ sunna ye n'i ka alimami bɛ alimami min kɔfɛ ale bolo sunna de don n'a sigira sigi nin ka faamu sɛbɛn sira bun tɛmɛ ninnu kumana nin masala ka min de fɔ a la an bɛ min fɔ nin na nin de o ye nin de ye ala ka diinɛ faamu ko ɲuman ala k'o nɔgɔya n ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك موضوع منا دولك باوي حقلي جيجي دوكي munun be internetu kono ko ciden ka finu de ninye ciden ka minan koro do de ninye ciden ka kunshi de ninye ciden ka bamuru de ninye kuba fenye fenye jina kono internetu no fenna bengalo sanadu ni delela tasila ciden ka fonte akan minan shite ko odone de jina kono sisa kun ninye ciden ka minan koro lendo yo ko te o sanadu tigara o dilaw tigara o teyroshi sinu no do internet ko no be finu do go ciden ka finu koro ko ciden ka finu o be minan do go ka ba mu do abengalo sanadu shite de la shite mo bolo ko ni fen masina fle ko ciden de tado ka koro ciden ka korle do de rote mo ko fa do bora la yemi kalimin ke ko do ko ni mo mi sitra yirela ko dabali yimina ko kan ka boni sura minye sura jumaye do folo ni hada made wakati be nin dabali ko ka ke ka hakili kono ni shika ka ka hakili kono dabali la de mu'mini nyuma ki yere kono sama suna be ika aqida aba na shi bolo de abi defo de ka aqida la ki aqida na shi bolo hada madin kelen mu'mini ka ko beta ala deka dankaniya tibulo fumo fenna kana shika nda barelade kana shika basur karsa de ninke mu'mini nyuma silama nyuma i hakali bonni beka iki ka ko da alaka innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun ala ko shirati shaytani bolo kata mugoma mugo mu'minu de nuhu ka ko beda alaka sirati shaytani bolo kata wulu tiguma inna masultanu ala alladhina yatawallawna walladhina hum